Kuma min na Ukraine jamanadenw ni kun tɔɔrɔlen don ka kɛ ni Russie jamana ka sanfɛ pankurun fiɲɛni ka dangarili walew ye min kɛra nin kunɲɔgɔn in kɔnɔna la. Ameriki jamana ka jalatigiba dɔ ye nin dangarili wale ninnu kɔn ko karogɛlɛya ni ningɛlɛya kɛlɛ de don. Finitigi jalatigibaw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye état-major ye jenerali Mele. They have targeted the elderly, the women, and the children of Ukraine. Indiscriminate and deliberate attacks. Ya ira ko Russie jamana ka ni mugu fudunba min kɛra n'a kɛra sababu ye ka Ukraine jamana duguba caman sirabaw ani furuba yɔrɔ dɔw tiɲɛ. Dabɔra de ko ka dan sigi a marabolo dugudenw ka ɲɛnamaya la. Nazarala kileya tɔnba Union Européenne fɛnɛ ye Russie jamana jalaki kosɛbɛ n'u ka ni dangarili wale ye min kɛra kunɲɔgɔn in kɔnɔna la. N'a senfɛ Russie jamana ka sanfɛ mugu fudunta caman de jiginna Ukraine jamana fan caman fɛ. Mɔgɔ 26 ɲɔgɔn de ni bɔnɛna a senfɛ. Ameriki jamanatigi It's beyond the pale. Joe Biden ko nin kunya in kɛra jigilatigɛba de ko min hakɛ tɛmɛna jobagaya kɛlɛ kan. Fɛn min ye Ameriki jamana ka lakana bolo n'a bɛ wele ko département de la défense des USA ye bataki dɔw labɔ kɛlɛkɛminɛ jolenw caman tɔgɔ bɛ bataki min kɔnɔ min bɔra Ukraine jamana yɔrɔ ka taa OTAN ma walasa ka se ka dɛmɛ ɲini ka Russie jamana ka kɛlɛkɛminɛw an'u ka sanfɛ kɛlɛkɛlamugu fuduntaw kunbɛn. Allemagne jamana olu fana y'u ka sankolo lakanana kɛlɛminɛ bila ka taa Ukraine jamana kan min bɛ wele ko système de défense aérienne. Ka fara o kan Ameriki jamana ka kɛlɛbolo jalatigiba dɔ. We're going to do everything we can to make sure that they have what's required to be effective. Fana kumana VOA ka kuma baranina ko Ameriki jamana labɛnnen don k'u ka kɛlɛkɛminɛ dɔ lata min bɛ wele ko NASAM n'o ye Anglɛkan na National Advanced Surface to Air Missile System. Ko kɛlɛkɛminɛ in kan ka bila ka taa Ukraine jamana kan kalo natɔ. Rusila jamanatigi Vladimir Putin kɔni y'a lajɛya k'a fɔ k'u ka dangariliba laban minnu bɛna kɛ sanfɛ pankulu mugu furuntaw senfɛ. Ka bɔ Moscou ka jaabiliw bɛna kɛ jaabili tilennenw de ye. Ko min taara ka taa mobiliba namaralen n'a bɛ wele ko camion piégé o fan fɛ. O min kɛra sababu ye sibiridon ka babiliba dɔ gosi babili min bɛ bɔ Russie jamana kan ka taa Crimée. Ko nin babili kɔfɛlen in tun ye Russie jamana ka magoɲalan de ye walasa ka se k'u ka kɛlɛkɛminɛw an'u ka magoɲafɛnw donni ka taa n'a ye Ukraine jamana woroduguyan fan fɛ.